don krenkreni o ɲanamaya kɛnɛ kan mun ye lakɔli karamɔgɔ ye u kɔni ye laɲiniba dɔ kɛ n'o de ye ko halisa kalan u ka to ka kɛ mun ye lakɔli karamɔgɔ ye olu kun hali u tilalen kɔ kalan na Bagayoko Jahara Traoré n'ale lakɔli karamɔgɔ ka lafasatɔn maa dɔ ye an ka ale lamɛn. Ni jamana ko ko a mago bɛ karamɔgɔ ɲumanw na jamana yɛrɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'o ye ka karamɔgɔw la former karamɔgɔw mago bɛ fɛnɛ bɛ kalan de la o i bɔra ni kalan min ye i tilalen o ti bɔli kɛ o san o san fo kalan ka lakuraya parce que fɛn kuraw de bɛ na kuma bɛɛ kalan kuraw de bɛ na fɛn wɛrɛw de bɛ na fara kalan taabolo kan min bɛ se ka karamɔgɔ dɛmɛ a ka se k'a ka baara waleya donc état kan gouvernement ka kan ka se ka olu moyens bɛɛ de bila en place formation b'o la sarako b'o la sara ka kɛ a kɛ kuma na parce que n'i y'a mɛn ko école karamɔgɔ i bɛ na baara la i bɛ baara kɛ o k'a sɔrɔ i hakili sigilen don saraw ka kɛ a kɛ wagati la a ka kɛ a kɛ kuma na école karamɔgɔ ka hakɛ ye min ye n'o ye formation yɛrɛ ɲuman ye a ka se ka o sɔrɔ gouvernement fɛ. Sɛbɛngafen bɛ n'ale tɔgɔ ko cluster éducation ni o ɲamaya n'o bɛ Mali ministériso min ɲɛsinnen kalanko ma ani UNICEF ma o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ɲinan kalanta la mun ye l'école ba 1545 ye ko o de datugulen don Ousmane Almoudou n'ale fana ye l'école karamɔgɔ ye n'a ye kulu ɲama ye an ka ale lamɛn o ko kan. Effectivement école karamɔgɔ ko dɛsɛ bɛ Mali dɔrɔn tɛ a bɛ diɲɛ fan bɛɛ n'i ye UNESCO yɛrɛ mɔgɔw ka statistique lajɛ u ko diɲɛ bɛna mɔgɔ jɔ million école karamɔgɔ million 69 de la donc o tɛ Mali dɔrɔn ye donc mais Mali ta kɛrɛnkɛrɛnya la a bɛ an sinsin o de kan parce que a bɛ Mali de la k'a fɔ école ko gɛlɛya bɛ yen n'i ye yɔrɔ lajɛ école caman datugulen don certes a bɛɛ datugu kun tɛ ko école maître tɛ yen mais dɔw ta fana ye insécurité mais caman bɛ yen a datugu kun yɛrɛ ko école karamɔgɔ kɛlɛ bɛ donc n'an ye kuma kɛ an bɛ hakili yira ɲɔgɔn na hakili falen yira ɲɔgɔn na pour que an ka se ka solution sɔrɔ an ka se ka dɛmɛ surtout que a bɛ san damadɔ bɔ Mali gouvernement tɛ ka recrutement ba kɛ école karamɔgɔ kunda donc nin bɛ kɛ sababu ye k'u hakili jigin k'a fɔ u kana ɲina école karamɔgɔw kɔ. O la sa nin kɛnɛ kɔfɛlen in ka halisa mun ye lakɔli karamɔgɔw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ lakɔli karamɔgɔ ko dɛsɛ ko o de bɛ yen u ka baara fanba o bolo kan yala fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ o la Adama Fɔnba n'ale lakɔli karamɔgɔ ye n'ale yɛrɛ bɛ wasaden bulon kɔnɔ bi an ka ale lamɛn o kan. Ni ye ministre ka kuma lamɛn ka conférencier ka kuma lamɛn i b'a ye k'a fɔ an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka miiri k'a lajɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ karamɔgɔ ko dɛsɛ la an ka kalansow kɔnɔ mɔgɔ kelen tɛ se k'a fɔ ko ministre kelen ou bien CNT kelen ou bien fɛn mɔgɔ kelen tɛ se il faut que acteur fɛn fɛn min bɛ yen nɔ éducation ko la bɛɛ de k'i sigi ni yɛrɛ nana cogo di ayiwa fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la. I ka dɔn k'a fɔ ni lajɛrɛ in yɛrɛ a bannen kɔ hali k'a sɔrɔ nin don in kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɛn lakɔli karamɔgɔw ma a caman de y'u senfa ka taa kilasiw kɔnɔ ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kun cogo min na Mali sini o bɛ se ka labɛn cogo min na Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.